إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فمما ابتليت به مجتمعات المسلمين في هذه الأزمنة كثرة المآسي والذنوب وانتشار المنكرات على اختلاف أنواعها. هذا نذير الشر ولهلكة للأمة، وقد تبتلى بعقوبات في الدنيا قبل الآخرة. قال تعالى عن أمم السابقة: فكلا أخذنا بجنبه ومنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته سيئة ومنهم من قصفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليجلمهم ولكن كانوا أنفسهم يجلمون. روى ابن ماجه في سننه أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا معاشر المهاجرين قمصوا قشال إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن، ما لم تجهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فساد فيهم الطاعون والأوجاع التي لم تكون في أسلافهم مدت، ولم ينقص المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وسدة المؤونة وجور السلطان عليهم، ولم ينقضوا أحد الله وأحد رسوله إلا سلط الله عليهم لعدوا من غيرهم فأخذوا بعد ما في أيديهم، وما منعوا زكاة أموالهم إلا منعوا قطرا من السماء ولولا البهائم لم يمطروا، وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا مما أنزل الله إلا جعل الله باسهم بينهم. حسنه الشيخ الباني. mbe ala tanu mbe demenyine ala fe ambe anyine ala fe akan kisi kabwan yoro kun toro manan ka bara jugu ni alay jommin kanda mogote soro min bo fili, ni alay jommin fana fili mogote soro min bo kanda. ambe sereya bato fen site min ka bato ciani ala kelempe wute janyogonte alala. ambe sereya muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka ana ka dunkew ana ka shebaw ala ku kisi min ka cakosobe no tamina ka boy balmu ala ye silama manto ani silama kafo ala yu jarabi ni minye ni wakati laban kono woyede ala soso chayali ani junubu ani kokone uncharili silama manto unchela kokone minna noni akacha kosobe nunu nye janga katawye janga katami ni alabe silama manto janga katanu ye jiya kono folo sani la garakana ala ko amma ala min korota lendo ka bon manton temenoma
manton teminen munun kafiriyara ka ala ko bo u ka kola ka silamiya bo u ka kola ka dina ko bo u ka kola ala yan kibariya a ko manton teminen a kelen kele be ko ale yu kelen kele minnu ka junubu de u ye junubu min kɛ ani jangakata sugu min ka ka a y'u mina n'o ye a ko a dɔw bɛ ale ala ye bɛlɛw de ci u ma k'u halaki komi adigankanw huda ka mɔgɔw ala ye bɛlɛ ni fiɲɛ a y'o de ci u ma k'u halaki fiɲɛ b'i ta ka taa sanfɛ yɔrɔ ja k'i yɛlɛma k'i bin i kun ka i kun bɛ ci i farikolo kulukutu dalen bɛ to i so adigankaw halakira nin cogo de la ala ko a dɔw bɛ ko ale ala y'u halaki ni pɛrɛnkan de ka malikiya pɛrɛ u la lajaba ka jugu ka k'u bɛɛ halaki o ye samudigankaw ye a ko a dɔw bɛ ale ala ye dugukolo de jiginiw ye o ye Karuna n'a ka jama ye Karuna an'a ka nafolo n'a ka do ala ye dugukolo jiginiw bɛɛ ye ala ko a dɔw bɛ ko ale ala y'u to ji de kɔnɔ Firawuna n'a ka jama aw ala ko nin jamakulu minnu filɛ ni ne ala y'u halaki nin cogo la ne ala m'u tɔɲɔ dɛ yɛrɛkun de y'u yɛrɛkun tɔɲɔ awa n balimaw jankata balawu bɛ diɲɛ kɔnɔ gɛlɛya bɛ diɲɛ kɔnɔ fitina bɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn wɛrɛ tɛ koyi silamɛw ka ala soso ni junubu ni kokone noniya caman min bɛ silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ o de tɔɔrɔ bɛ silamɛw kan dɛ ciden ye ciden de Burmaja ye hadisa min fɔ a bɛ ciden ka nabiɲumanya yira n na ko ciden do nin ko minnu filɛ diɲɛ kɔnɔ sisan ciden tirela u tun tɛ mais a y'a fɔ k'u bɛna dɛ u nana kɛ komi ciden y'u fɔ cogo min nye ciden ka nabiɲumanya sabata ɲɛ ani junubu hadamadenw bɛ fɛn o fɛn na diɲɛ kɔnɔ diɲɛ laban in na silama jamanaw bɛ tɔɔra kɔnɔ diɲɛ laban in kɔnɔ ciden ye an ka bana fɔ an ye a y'a bɛɛ kun fɔ an ye min y'a sababu ciden y'a fɔ an ye a y'a furaw fɔ an ye fana walima har an ka jamanaw kɔnɔ degun minnu b'an kan fitina minnu b'an kan an kana yɔrɔ wɛrɛ dɛ a sababu fɔlɔ ye ala sɔsɔw de junubu minnu bɛ jamana kɔnɔ ala sɔsɔ min bɛ jamana kɔnɔ silamɛya dɔgɔyali min bɛ nin jamana kɔnɔ har an fɔlen nin balawu la dɔɔninw kantɔ ko silamɛya yɛrɛ mɛrɛdi dɔw b'o de fɔ ko silamɛya yɛrɛ de y'an degun jamana in kɔnɔ o bɛ fɔ fɛn dɔnbaliw dɔw b'a fɔ yɛrɛ ko ni an b'a fɛ jamana in ka lafiya fo an ka silamɛya bɔ an ka kow de la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mɔgɔw dɔw bɛ nin fɔ jamana in kɔnɔ ko fo an ka silamɛya bɔ an ka kow de la sinon an tɛ lafiya ko silamɛya yɛrɛ de y'an degun Allahu akbar minnu ye silamɛya bɔ u ka kow la u bɛ min Nuhu ka mɔgɔw bɛ min u ye silamɛya bɔ u ka kow la u bɛ min adigankaw bɛ min samudigankaw bɛ min Firawuna bɛ min a ye silamɛya bɔ a ka kow la fo a ko ale ye ala ye Abu Jahali bɛ min a ye silamɛya bɔ a ka kow la bɛ min a kan'o yi sa ye dɛ a kan'o yi sa ye hari nin kuma fɔtɔ b'i kafiriya hari nin kuma fɔtɔ n'i ye silama de kuma in bɛ se k'i labɔ silamɛya kɔnɔ pewu k'i kafiriya ka ala dimi kɔrɔ ala kan kisi ni mɔgɔ sugu tɔɔrɔ ma ala ka jamana in kisi ni mɔgɔ sugu tɔɔrɔ ma ani nin naluma sugu ala ka jamana kisi u ka tɔɔrɔ ma silamɛya de y'an degun dɛ silamɛya yɛrɛ mɛrɛdi an ka silamɛya bɔ an ka kow la sinon jamana tɛ lafiya kafiri jamana minnu ye silamɛya bɔ u ka kow la u lafiyara dugukolo yɛrɛ mun b'u ka ye bolika b'u ka ye fiɲɛbaw b'u halaki ye jiwoyɔbaw b'u halaki ye tasumaw b'a kɛ k'u halaki ye bana jugu ni a ka jugu n'a wulila ka diɲɛ sɔrɔ a bɛ wuli ni olu ka fanfɛla de ka silama jamanaw sɔrɔ kafiri minnu ye silamɛya bɔ u ka kow la u lafiyara halaki min bɛ olu ka taciya min b'u ka bolika min b'u ka tasuma min b'u ka fiɲɛba minnu b'u ka jiwoyɔba minnu b'u ka
dugukolo yere munum bu ka bana munum bu boloye jianya tola aye sabali aka to ka silamiya kadiri kono aka sagi kata alama ala soso junubu de banka ala soso o fitina no balawu de banka abi hurata ka hadith abdullah ibn amr ka hadisa ibn majah ako abdullah ibn amr ala kaje kabu fulaban ko dondola ko cide nya nyeshi uluma ako muhajirina jama ko durube ni ala yawulla jarabinu oye membe ala deli o kon ala kanu ushe awma cide nya muhajirina kere ya munna parce que nin dina nun jurube wulude bolo Allah selina welelina nun jurube muhajirina re bolo muhajirina wiye kurashi gankaw de fana cide ko akon nin dina nyema yam manka dimu shima ni kurashi gankate fokata jawule ni kurashi gankabe yoro mi aka dina kany silamiya nyema ya ciden kadisa sahlen kuna ko ulude kakanaye ulude taro wori ato ciden nya muhajirina kere sino kambe mantom bedema medina nun jurube ulude bolo wori ata yufo ako fendurbe ni ala yawla jarabinu yembe ala deli ala kana oshe awma o fenduru folo munye ako jama kulusi de te ni ko jugun jeneya burjigeniwa ute bange mogosula ute chari mogosu chela mogosito nunun ke ku bange ku bila keneka fo ala be tauna binula kolorian na nyogono ala be ulu na nyogono abe ulu bila nit bana munun tuntu kam mo folowla jeneya wote jama kulusite nube jeneya ke ka bange ka bila keneka fo ala be bana do bila wula bana munun tuntu kam mo folowla walmo jiya kono te keneka sisa jeneya bila la keneka fo mo doye jeneya uba fe kala daga yire bal kafir jamana ya sariya yire ta ko jamana kono ce ka ce furu muso ka muso furu anya be ce fula ce ni muso la bolo be nyogo mbolo a furu muso ta jumara mite keneka jene ya so dolendo jamana kono keneka be boye ci den ko ninte ke jamakulu si ce la mo sute nunun ke fo ala be banaw do bilawla bana munun tunta ka mo folola jinya bola sisa ni nya foloy ako fulana jamakulu side te nube sumali feun nagashi fo ala be sangele mawla suma ani kaminaw ni feun musaqaw geleya anto kono juman da kan no mali kono bi minan juman da kan no mali kono bi ate abegele yara hari jaba sempulu abegele yara ako jamakulu side te nabe suma feun nagashi mejane ni kilon sawu nabu nagashi fo sangelew de kaw soro wa siddatul maunati ani akam minan songo be geleya wa jawru surutan alemu ani faamaw bawtoro ala be faamaw lasuku bilawla bawtoro bawdegu ta yoro taw bolo na yoro taw bolo jiya bo kono sewbe jiya to kono silama jamana bo kono si sewbe to kono akana bedda faamaw ko da be juba juya aw yerede jama kulu sire te sumali fewn nakasi fo sangelum ba aw soro akas ewa balo anaka minon usongo be geleya awka awa ala be masaka wala suku bilahuma ba utonyo ninde fulanay sabana ciden ko wala muyan qudu ahada Allah wa ahada rasulih aku jama kulu side te nabe alaka Allahidu gurja ka ciden ka Allahidu gurja illa sallallahu alaihim adu min qayrihim fayaqudu bada ma fi aydihim alaye Allahidu munum bilauka kala kelempe boto kana foi faraka ka ciden fana ka sunna ka tuga ko aka bidiyaw bila kala da jugu bila ani ala ayallahidu munun tani nyogon ceni alaye ani ciden ya abilauka ko na ayallahidu munun ta ku dafa jama kulu site ala kallahiru gurja ka ciden kallahiru gurja fo ala be jugu do de bilawla jugu min tu doye aw nyogona hada madendo aw tana jugu do ala be jugu la suku bila awma jugu baw kele ka bololan na fulu domina wula antola
ambo labbi harambe ni sa si dese mu munyake nko ewa wali nafulu de janina sitrenu de janina nafulu de janina jama kulu side te na ye alaka lahidu borto ka ciden ka lahidu gurja fo alabe jugu do bila wala minte aw yereye jugu munum ba ka bolola nafulu do mina wala ambo kono bi mbe ala re delala ka temanka ni heray nani na ye munye lamu manawu jakata amu ma manawu jakata amwalihum illa munu liqatara min as-samai walawla al-bahaim lam yumtaru nani na ciden ko jama kulu shidete nabe akan nafulu jakabbali nute bo wala be sanji tigawula sanji nyanama te soro nin jamana pamuna ka sanji nyanama sama ya nyanama ya kanya chugula al jamana pamuna ko soro de ni mugo munu nye nin jamana yin folo ye dun ka famin tumbe nin jamana yin kono fembe kanogo fembe tun kanogo nin jamana yin kono me bi abe chugodi jama kulu side te nubu kan na folo jakabali nute na folo jakabo fo ala be sanji tigawula ne bagaw nyerete ala tunte sanji kise kelen jigu uka ni nya yiraya ciden ka di sakono ya ja ala sosola ni junubu to ala be bagam fe kateme ka yere baga nyere kawsiya ala sosola junubu to baga nyere kawsa parce que ciden ko ni hadisa kono ni bagaw nyere tunte ala te sanji jiga uka wala ala be bagaw fe katema uka yere ala sosola ala kaksikantanga ninye nani nay duruna ciden ko duruna ciden ko wama lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allah illa sallata Allahu alayhi illa jala Allahu basahum bainahum duruna ciden ko jamakulu sidete jamana sidete naka famu te kiri tigeni alaka kitabuye ube ala ye min jigi aka kitabu kono uyo o kede sa ubo laje ku ka suwa de nyini ula ube u ka suwa de nyini alaka qur'ana kono alaka sariya minni u ka la nyini tara anu ka suwa tara alaka sariya min kera u ka la nyini nu ka suwa ubo ta ka barake no ye alaka sariya min make u ka la nyini nu ka suwa ubo toye jama kulu shite naka famu ben ninke fo ala be kele bila ayre damani nyogoncha ni juguya ni koniya Allahu akbar jamano be chogodi bi kiru tettige ni qur'anai ala kasariya kiru tettige nay famo te kiru tige nay silama jamana site na bora saudi ala nuka famo be kiri tige ni qur'anai silama jamano site jamakulu site naka famo te kiri tige ni qur'anai ube uye qur'ana kede sa uba lajede yoromin jarawuye yoromin kaduye ubota yoromin manduye qur'ana kunu no toye jamakulu siten ninke fo ala yerebe aw yerede lasu kabila nyogona ka juguya bila una nyogonje jinya be chogodi sisa juguya be jamana dembe ni nyogonje har jamana dewndama an sikalembe nyogonna bebe shiri to nyogoye be sikalembe to nyogola telimanke konya ni juguya min ban nyogonje be sikalembe nyogonna jamana ko hari kuma to yere koloside iba suru do bancela ikuma to yere koloside iba suru do bancela aya yere koloside amake bara yesa ala be yere de la suka bila nyogona ka juguya bila nyogonya jamana dewndama juguya bunu nyogonche konya bunu nyogonche fo sikalembe nyogona kinkele mogo iba suru juguya bunu nyogonche fo be sika nyogona kabila kele mogo juguya bunu nyogonche fo sikalembe nyogona kele bu yere damani nyogonche do tigi mogo kele bu yere damani nyogonche minye ewa dembaya tigi anaka dembaya na dama agere na ka dembaya dama juguya bunu nyogonche ubesira nyogonye misiri kele mogo bi juguya bunu nyogonche ubesira nyogonye ciden ka kumaro sallallahu alaihi wasallam munya Allah sama ako jumani Allah sama ni an ka nyemo makiri tigena alaka kitabuye ube alaka kitabu kera de aba lajede nin kadaw ya na wota ni manda ya no toy ala be jugu ya de bilani nyogonche wala mbali mo bana ufule de silama be min kono sababu ufule silama be tora min kono
ube gerenten kono ube degu min kono ube balaw munun kono a sababu fule ciden de yu fo sallallahu alaihi wasallam ute wuli fana jamana de waka sabali erje sosowka no kumana no mata silamiyaw labbosi ciden tugu bagaw munun ko ciden ka sunna la kelimpe ka bato na to ulaggosi do yereni kanto silamiya de andegu do yereni kanto fonka silamiya bonka kolade do yereni kanto de fo misiri wajulu ni kutubaw uka fo uluka koloside ku sege sege de aha min ne fen fo min te qur'ana ni hadisa kono e ka wajulu kanka sege sege ni mo min ka kutuba te qur'ana ni ciden ka de saka ni salafu salu ka tabulo ka e ka kutuba kanka sege sege na alqur'ani wa sunna alaka kitabu ciden ka sunna ko o ka sege sege mo bolo he ayo dabila de jama kunu munun bannan ni islamiya ma ka ba u ka ko la yala bi ala ya be halaki ka be bujiyan kuno kan ni islamiya sabadi mo te sen islamiya la de abese kan ni islamiya nyanyi ni chogo nyuma na chogo me ka ke jamana kono ayo de ke na be mana kuma munun ayo dabila ko e wa kanu isaye fana akanu korobo jama kunu shima ke ni alama halaki de pijiyan kono ya folo sani la garakana an fule ko da aya fawiye ayan be suratu ankabuti kono barakallahu li wa lakum fil qur'ani al hakim wa nafani wa iyyakum bima fi min al dhikri al hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbi wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد قال تعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم بل ما أنبت دقوم منكم سلاما من تنجيان كنوا بيت دقياما من كافروا بلانوك جغو بلو بيت جرنتين التورا من نتشيدين سبب فانيه aye bana fonye me afura jumai ambe min kono afura jumai afura minya folo al iqlaw an junud wa tawbatu ila allah wayede an kam bukoti ka bo junubu de lanka tubi kata alama fura yode koy ala ko qur'ana kono inna allah la yughayyiru ma bi qaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim koni ala ya nema min ni lafiya min ni ala ya ke jama kuluka ala to akan nema na kan lafiya yele maka bo au ka bara fonna ya suro au de yele mana ka bo ala batula min yal mahmud lamin sinkete adwaul bayan aka jiju sabana kemenita ani duru nyogona akumana ni aya kai akonni aya ya yiranna koni ala ye nema ni lafiya min ke hadama denka ko ala te nema ni lafiya ata mina ila abada fo etumbe ala bato ni bara nyuma mina ni yode dabila wodi ato nema buboyka nin jamana tun kadi chogomi munya bwanka ala soso lafiya min tumbe nin jamana kono hakli sigi min tumba kono dunka fa min tumba kono fembe songo tun kan noya munya bwanka ala soso wala ni ala soso de ya buanka namba fi aka sagi kana jamanan ka saga chogo korda ka dia mumbeke ambe junubu munu nambe yele makabo oludel akonni aya nyogona ala yenni aya bange yoro were wala qur'ana kono ako ala ko aya wurela zalika bi anna allah lam yakun muqayyiran ni'matan an amhala qaumi hatta yuqayyiru ma bi anfusihim ala yo fa ya wara kono akonni fulede ala na ye nema minke mugo minka ato nema yele makabo e ka bara fo na ya suru edum yele manakabo ala batolon ewa bara nyumala ne eye ala batoni bara nyuma bilade nema mimbi kala fana ba yele makabo ika wala fo kan nema isagi kana tuguni ibe bo ala soso indela وقال تعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير alako hada madwa kom masiba ya usoro ayere kabolo la baraw delo akad junubu na kala soso alako de masiba ba ukayan akonne ala ya fara chama nayre
walmo ni hadisan ni ayaw bin ni hadisan mi anya fo ni ayaw bode sabati ko giriya min banka fuy tanka ni ala soso ni junubute awambe yele madede fankala soso inde toye anka bogoti ka bo junubu ni la jamana don ka sabali aka ala do alaye aka dina do dina ye aka islamiya do ko islamiya de do fo aka bonyade fo aka gashe ka sigide mo sitini islamiya e wa dogoya kabila kene ka ko be to la fi ala jiya kuno o teke o yika jiya ta yere de fo min bi kuno la garobe ay sabali جهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليجيغهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون ala ko tinyali bangera dugukolo ko kanaka tinyali bangela bajula ni hadamadenw ka bolola junubu ye hadamaden be junubu munun ke o kera sababu ka toral lase dugukolo ko kanna bema o kera sababu ka toral lase bajuma baji jegaw dogoyara baji dobero ka jegaw banna pew abbe halakira baji ji dogoyara ko ji dogoyara ko lo ji dogoyara munyake abbe hadamaden ka bolola bara junubu hadamaden ye junubu mun kai o doronde tora be hadamaden ka wa ala kunnin fana yada ko abete ni nyere li yujiqahum ba'da alladhi amilu la'allahum yarji'un akonne ala ya wula nene aka junubu keta dode la furo na ke sababu na saga ko doni de fule ni nyaw ambe min kono jamana en kono ni nye doni de ambe ala deli atode kanana ala ka korta ka bonka ni nya doni de yo fonka sagi kata ala dema shaykhul islam bun taymiya yode fo ako wa kullu sarri fil alami wa bala'u wa fitnatun wa qahatun wa taslitu li adu wa nahwaha sababuhu muqalafatu rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa da'watu ila ghayrillah shaykhul islam bun taymiya yode fo ako tora be jiya kono fitina be jiya kono balaw be jiya kono sanji dese be jiya kono ka jugu laso ku bila silamuma anuna nyugonaw akwa sababu te foye ni ciden sosolite ani hadama don be nyugon wele na kata ala tana bato minna ako o doronde nunu fula tora de be jiya kono balaw be jiya kono abe ciden ka sosoli ani mogo be nyugon wele makata ala tana bato minna en ko ni fula nyonya lembe jamana en kono ulu de mogo bawye fana sunu tile munum be ciden soso fo be ciden ka sunnan nani ka ciden yeren nani ka ka sebaw nani ku lagosi ka ciden ka tasara lagosi jamana falende wala wotora be jamana inka ani ka nyogon wele kata ala tano batoma en ko munum be bila mogo nye kata kaburu la ka wori da kaburu ka kuma kunyini kaburu fe ka kantigele ke kaburu na ko munum be bila jamanye kata wala jamana nkono de mogo bawye ngode karamogo bawye mogo bolo jamana en kono wode mogo bawye jamana en kono mogo min bo contrôler e maninde dogoya ma bebe day ka juguya bebe day ka gerente bebe day ka e ka jamana en kono nin jamana be lafiya cogodi law anna ahla alqura amanu wattaqaw la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ardi walakin kazzabu faghajnahu bima kanu yaksibun ala ko ni dugu mogo tulli mananani ne alaye kanne ala kelimto batu ma fuy farani alaka wa tagaw usirana ne alaye ñu ñamarani min ñew yaake ñu fatanya ka bo mina nya ya toy la fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard ne ala tumbe sankaba hera dayele kana uma be dugu makolo hera dayele kana uma walakin kadjabu me wuyenne ala galon tigaya kun ka qur'ana galon tigaya kin ka wasciden galon tigaya ka islamiya galon tigaya فغجناه بما كانوا يكسبون نفن الله فنا يومنا نوك باركه توي ويجنب منك يومنا ناي awam balimo jiya be min kono silamo be min kono ni jiya labai na foitani ala soso ni junubute fanka saganko do tilo tana ye kome do tilo tana de ye kome asodi so yo de aha kele be se ka kele mina umbe se kanyini men nimbebe ke ala ka demen saratu ka sabati lade in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum ala ko nawuye ne ala ka dina deme de mbaw deme fanga bila chogo ijama ka chogo kele mina bi bulo chogo demen sarati ala bi deme ni sarati munu nyaw ka sabati lade
numa sabatila bololankolo bese ima in tansurullah yansurukum na yala ka dina deme de ala bawu deme wa yusabbit aqdamakum abashu sabati ala ko kanye balma mbe ala deli jamana ya ala ka suma fitina minum be jamana yin kono balaw min be jamana yin kono degu min be jamana yin ka ala ka wuli an ka fama wala kan nu deme ala ka limaniya filu dusukun kono ala ka nya siran filu dusukun kono ala ka islamiya kanu do dusukun kono ala ka islamiya bonyalina portali ala ko ke dusukun kono ku ke islamiya bonya bagana porta baga ku ke islamiya gace sigi baga wuye ala ko kuye ala kan nu deme jamana inna ala kan nu kisi jugu toroma ala ka annu kisi kafir nu jugu ka jamfauma ala ka jamana tanga ala ka jamana korosi jugu yam min banyere ni nyogon jala ka bonne nyogon ce ala ka jamana don kanu do nyogon na kan du sukumbe cinyaka kan fara nyogon ka cinyaka kan fara nyogon ka ala taka kan fara nyogon ka ciden taka sallallahu alaihi wasallam ni musirka ya munu ni bidiya munu ni lada jugu ni ala soso munu be jamana en kono ala ko bo jamana en kono ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.